na ne tidien seta wallahi abene suka karamɔgɔ bɛ se n'i bɛ kɛ den ye kɔ ka taa kɛ mɔgɔ tɛ lafiya so kɔnɔ ten aw bolo. n bɛna kuma kelen f'i ye karamɔgɔ bɛ se a b'i ni dili de cɛ ni ne cɛ dɛ i ma kuma min fɔ dili ma kana n'o fugariden kuma fila fɔ. sabu ni bɔnna ko di sa wata ganasi i bɛ taa tile ka furukurunu na k'i bɛ n'an kulokɔrɔla tɔɔrɔ yan. Jeli sare ni cɛ e ka bɔ yan cɛ yɛrɛ tɛ yan yɛrɛ ne b'a dɔn k'a bɛ don min na ne dili ye n sen ta wallahi a bɛ ne sogo kan karamɔgɔ bɛ se n'i bɛ kɛ den bɔ ka taa kɛ mɔgɔ tɛ lafiya so kɔnɔ ten aw bolo dukɔnɔna sumacogo lajɛ k'a sɔrɔ u nɛ bɛ kelen yan dɔ ka bɔ ka na n'o bɛ kɛ den u ka na n jaabi wala b'a den wolo sisan nɔ e jeli sare pede cɛkɔrɔba kɔrɔ ye karamɔgɔ kɛlɛ ni nege bɛ na bi wallahi ne tɛ kuma bi a bɛ dɔn bi ko muso bɛ du kɔnɔ bi ni dɔ ye den dɔrɔn ka bɔ ka na n jaabi o ka bɔ ka na n jaabi ɲama filɛ nin ka da la nin ye jeli sare n'e bɛ mun kɛ e ka bɔ ka n'o kɛ. awɔ sabu ni bɔnna ko di sa wata ganasi i bɛ taa tile ka furukurunu na k'i bɛ n'an kulokɔrɔla tɔɔrɔ yan cɛ e t'i yɛrɛ bonya o kɔrɔ k'an t'an yɛrɛ bonya wa an b'an yɛrɛ bonya koyi y'an t'an yɛrɛ ta i fɛ koyi ba tarama bilalen a ɲɛra bi ko didɛgɛ dili a bɛ kunna ko an bɛ siran ɲɛ de wa ou bien a bɛ kunna k'an bɛ k'i to yen ko parce que ko i ye jɔn ye an bɛ k'o tɛ parce que e muso de ye koyi sinon e ye jɔn ye wata ganasi caman bɛ siran ɲɛ e famana ka na an ye tɔɔrɔ an bɛ se ka jumɛn de f'e kɔfɛ k'an tɛ se k'o f'e ɲɛna bɔ kɛ mɔgɔlankolon mɔgɔ sira b'e la yan wa kamalenba minnu bɛ don e kan ka bɔ n'i ye olu de ka sira b'i la an ka sira foyi t'i la o f'i yɛrɛ ye. wallahi karamɔgɔ bɛ se bɔ n'i dafalen don k'i ye cɛ ye k'i ka cɛya bɔ karamɔgɔ bɛ se bɔ ni min kun ci bi k'a kun ka t'u ɲɛ mɔgɔ. dili t'i jɔ ka kelen f'i ya i ka kow b'a la ka dama tɛmɛ wallahi n'i y'a mɛn musɔrɔ npogotiginin bɔ kunna i tɛna kɛ tubabu ye i tɛna kɛ farafin ye e dili de don dili n'a fɔra ko musow ka bɔ ni e bɔra wallahi bilahi i ye muso tɔw tɔgɔ tiɲɛ i t'i jɔ ka dɔ mɛn wa anw t'a la k'e calculer koyi. i bɛ ka kuma tɛmɛ a dan kan dɛ. dili de. jeli sare i bɛ ka kuma tɛmɛ a dan kan dɛ. ni ne y'a tɛmɛ a dan kan e bɛna mun kɛ i t'i jɔ an ka dɔ mɛn wa e ye mun ye mɔgɔw bolo i taara i ka furu kunkuruninw na waati min an bɛɛ lajɛlen y'an yɛrɛ sɔrɔ nka i kalekan de don ko fɔ i k'an gɛn ka bɔ du in kɔnɔ o tɛ wa. e ta ye du in ye. e fana ta don wa. e ta don wa. e ta don wa. dili de ne bɛ kuma dɔ de f'i ye walahi ni e m'i cogo dɔn cɛ tɛ ɲininka mun bɛ k'u kuma tɛ k'a tɛrɛmɛ e bɛ sa muso ganaya de la wa i bɛ sa fɛ ne yɛrɛ ka muso ye i bɛ taa e fɛ i bɛ taa e fɛ o tɛ kelen sarisari universel ya. o tɛ da sago ye. o tɛ da sago ye. o ye ne da sago ye. wa i ka kuma tɛmɛ a dan kan dɛ. n'a tɛmɛ n'a dan kan. jeli sare i bɛ ka kuma tɛmɛ a dan kan. dili n'a tɛmɛ n'a dan kan e bɛna mun kɛ i jɔ n'i ɲɛ ye. n tɛ n ba dɔn o ye n ba singalen ko ye walayi bilayi dugu la. e bɛ fɛ ka mun fɔ sisan. an fɔmana ɲɔgɔn ma ma changer dɛ n bɛ n togo la walayi n bɛ n togo la jeli sare. ne b'a dɔn i ma changer o nka dili de trop c'est trop i y'a faamu dɛ trop c'est trop wa n'i ma sabali tilegan dere an b'i gɛn ka bɔ du in kɔnɔ yan. karamɔgɔ bɛ se bɔ karamɔgɔ bɛ se n'i ka bɔ ka na. a ka bɔ n'a ye cɛ. o kuma ni ne y'a faamu dile e bɛ k'a fɔ ko ni ne de ye cɛ ye wa e bɛ k'a fɔ ko ni ne de ye cɛ ye wa ba taara den tɛ muso ye ne nɔfɛ yan wa o kuma ne tɛ cɛ ye ne ye cɛkɛ de ye. karamɔgɔ bɛ se dɛ ni min k'a yɛrɛ filɛ jɔn ye. nin bɛ ko o ko la walahi an de y'a ja la. dili dɛ fɛn min a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ ni e ma sabali sare ye min f'i ye n'i ma sabali n'a ma e ka du in di luwanse la k'e gɛn i k'a fɔ ne tɛ. karamɔgɔ bɛ se nin nin b'a si kɛ yan nɔ cɛ tɛ nin ɲininka mun b'a kun kuma tɛ k'a tɛrɛmɛ i muso fɛ wata n'a y'i ja kasi
I wata bi wata sini. Wallahi na yi janya boyka. O kuma yete na malama e na malama sire mawa. Dili sare de. Inye bala ne beka dili jama. Karamɔgɔ wense. Billahi ha ne beka dili jama. Abi ko kula abake mamunu na bulu fana don. Femi na mata dili chero ma o ka dili furu ti anga na drum kele mina aga furu na fulu la abera chante la fiya ha. Dili e muso qualité mi. Ibe ni furu bisili a furu be sabi. Billahi ha furu be sa. Wallahi muso qualité munun be ya fuma bala dili sare. Ko do be no abeni ala na kira che ne be chene. Karamɔgɔ sabali sa. Manga fuyi dabla. Karamɔgɔ jo foyi tala. Jeli sare ka kana tugodi. Ne y'a fɔ karamɔgɔ ye n'a ka fara dili la ka dɛsɛ a y'i ban. Karamɔgɔ muso de don sa. Sare. I k'e cɛ ɲɔgɔnw kan kɛ. Hey, mun de kɛra? A ye mun k'aw la? Karamɔgɔ bɛ se jeli sare ne jɛra ne la. Ale fa tɛ balili. C'est très simple, c'est très simple. Comment fera quand c'est un bloc cɛ. Ni ka minɛ. C'est très simple. Ne bɛ fɛ e bɛ fɛ mun de ka kɛ mun na nɔ? Ne kun nalen fini ko de la u ka fini ko. Voilà. Kuma caman foyi t'a la. Sare. Hey, lamɛn n'i kumana a ye mun fɔ kuma caman foyi t'a la a bɛ fini. A ye fini ko minɛnw ta ka na. Fini wa. A filɛ. N ko ne ma fɛn kɛ dili. Ne y'a f'i ye e bɛ sa yɔrɔ min ne bɛ tulu ye. Karamɔgɔ i to. Dili e ni ala ni kira cɛ ni de dɔgɔya dili sare de me dɔgɔya. Dili sare de me dɔgɔya. Est-ce que ne ye dɔgɔya. Mun dumuni kɛ yan. A ye fini ko. Dili. I jɔ ale de. Sare kɛrɛ kɛ. Ibiri dangaden. Ne b'a sanango de la. Ne b'a sanango de. Ale b'a ko dɔrɔn ne b'a sanango. Ko jumɛn. Ko ne bɛ si kɛ ko ne Jɔnni y'o fɔ. Jɔnni y'o fɔ. Bilahi e de y'o fɔ. Karamɔgɔ nkalontigɛ dabila. Cɛ hey. Wallahi ma fɛn fɔ. Mun bɛ yen. Kabi nana yan n y'a fɔ karamɔgɔ wɛsɛ ye. N ko dili ye Sare muso de. fini ko. N ko muso ni bonya ka kan. Awɔ fini ko. Karamɔgɔ ye ma damu. Ne bi yan ne ma taa yɔrɔ. Sisan Ale b'a ko dɔrɔn ne b'a sanango. e b'a Ni sara. ala sɔnna. Sanango minɛ. ne bɛ yen fɛ. Karamɔgɔ ye n tɔɲɔ dɛ. E de ye ne tɔn. Wallahi n'i sara kɛ. Bilahi ne ye sara kɛ. ne ko fana ne b'a wusu kɛ walahi. Ni a bɛ nin bɛɛ bonya k'a ban pewu. A fɔ ye ko ne t'a la sa i ka sɛnɛ kɛ bila la. Sɛnɛ de ko. Teliya. Ne est-ce que vraiment là. Sɛnɛ fini ko kɛ ne b'a ko ne b'a sanango cogo di. O tuma ne bɛ fɛ ne k'a kɛ cogo di. A ko fini ko. Wallahi karamɔgɔ wɛsɛ n'i sara kɛ ala ye. I filɛ k'an don problème na n y'a ɲɛ f'i ye n ko n tɛ dili ka ko kulonkɛ la. Dili ye maa min ye an kan ka bonya sa. An kɔni b'a bonya ne balima de don. Hey, mun de kɛra? A ye fini ko joona. A teliya. An ka taa a bɛ ko a ye don so kɔnɔ an m'a ko. Ne bɛ ka malo aw ma de sinon n'aw donna so kɔnɔ sisan an b'a ko. N'u ma ko dɔrɔn a fɔ. Awɔ a ye don an b'a ko. Don an b'a ko. N ko Dirisa. Dangaden fo n'a sɔrɔ i m'a sɔrɔ walayi bilahi. Fo n'a sɔrɔ e tɛ ka tigiw de bila anw na a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ. Wallahi Dili. Fo n'a sɔrɔ e kɔrɔ de t'anw ye. Bilahi n'o sen tɛlen don bolo jɛlen i bɛ malo i bɛ balo. A ye ne dɔw dɔgɔnin ye du in I bɛ balo. A ye ne dɔw dɔgɔnin ye du in kɔnɔ. Karamɔgɔ wɛsɛ n'i ma se kasi ma ko Dili t'i jɔ an ka tile fiya. Wallahi i sara bɛ ala bolo. Awɔ an bɛɛ sara. An y'i sara kɛ ni Gabriel Touré Ne de y'o wallahi. sara kɛ ala ye. Bilahi ala k'a to ne ye sara. Ala k'i su bila pɔti kolonin kɔnɔ k'a tan ka fili ca ne bɛ na walayi. Amina yarabi mais ni fini kelen tɛ yan nin bɛ ko bi fo. Ne bolo muso bɛɛ ka laɲini ye de ka furu ka bɔ a balimaw cɛ. A bɛɛ ni ala n'a Nka kira e ka laɲini de k'i bo kɛ i taw kan. a bɛɛ ni ala cɛ. A ma diya. A ye filanw bɛɛ taara furu la. A terimuso bɛɛ furu la. Intérêt. Kuma caman dabila an ka nin ko sa. Wallahi muso minnu bɛ saga bɔ diɲɛ kɔnɔ barika tɛ dɔw fɛ ko foyi la. Halisa a ma ban. Awɔ a m'a kan a m'a kan a m'a kan. A ka don dɔrɔn an b'a ko a ye don an b'a ko. Intérêt n'an ka ɲɔgɔn ye. Bon a filɛ Dili sara a filɛ bilahi Dili bɛ k'an ka so kɛ chambre de passe de. Karamɔgɔ wɛsɛ ne y'o de fɔ tigi ɲɛna. En tant que a bɛ nin ko ninnu na wallahi a ɲɛ tɛ suma diɲɛ na. Nka ɲɛ ka sɔrɔ cogo di Sare mais e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ n'a fɔra an ni du cɛmanni fɔlɔw ye i y'a faamu bala ne ye kɔrɔbalen e ye denmisɛnnin ye i y'a faamu bala Dili y'anw ka lagare ye Dili ka tila k'an bila fini nɔgɔko la. Karamɔgɔ wɛsɛ nin ko ye min ye dɛ e fana kɛ tɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la de. E y'o ye i bɛ kɛlɛ tigɛ fu ni mankan fu de la. Baasi tɛ Sare fini ko. Nin ko in fana i nɔ b'a la dɛ. Ni e bɛ Dili kan n'e bɛ ka yɛlɛma ne kan i y'a faamu bala an ka fini ko. An ka fini ko dɛ o de da ka d'an bɛɛ la. Sinon e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ni nin ko in tɛ e ka ko ma bon ne ma. Jeli Sare e yɛrɛ ka ko ma bon ne ma. I t'a Bilahi ne bɛ k'e to ye balimaya dɔrɔn de kama. n bɛna kuma kelen f'i ye karamɔgɔ wɛsɛ.
a b'i ni dili de cɛ a ti ni ne cɛ dɛ i ma kuma min fɔ dili ma kana n'o fugaridi a kuma fila fɔ ne ma sare jɔn fugaridi jeli sare jɔn fugaridi ala karamɔgɔ bɛ se e bɛ ka mun de fɛ an dun tɛ fini in ko bilahi an ka fini ko n'an tilala fini ko la sare e ni an bɛ taa kɔ kɔnɔ jumɛn a bɛɛ ɲɛna tan an bɛ taa kɔ kɔnɔ kɔ kɔnɔ n'a ka jan an ka taa amadi ka kuluni na amadi ka kuluni to yen sa sare amadi ka kuluni na mɔgɔ bɛ sɔrɔ min b'an lafaraw ni e ye cɛ an ka taa leni na jumɛn a bɛɛ ɲɛna tan an ka taa leni karamɔgɔ bɛ se leni ka ca leni ka jan an ka bɔ yan dɔrɔn an ka essayer baasi tɛ sa sare i tɛ cɛkɔrɔba fasanen ye o ma lankolon i y'a ma sɔrɔ ne sare ne e de ye ne se fini ko man t'a yafa bilahi e de ye ne se fini ko n'i sera kɛ ala ni kira ye ne mun e bɛ ne wele ko ne ka bɔ wallahi karamɔgɔ bɛ se ne ma deli ka miiri ka n ba ka fini ko n filɛ ka batara den ka fini ko sababu y'a o sababuya ye jɔn ye e de ma dili dɔgɔya wa jɔnni e ni ala cɛ de b'a fɔ dile ye wata kana jɔnni y'a daminɛ ne y'a kɛ ka n jigi da e de kan e b'i jigi da ne kan mun na i delila ka ɲɛ karate la wa an ka depuis ala k'i da e delila ka ɲɛ tini na i b'i jigi da an ka mun na karamɔgɔ bɛ se n ka koman b'i bolo i b'i jigi da an ka mun na ci bɛ ne la ne ni zigiri kɔnɔ kan ka taa fɔli yɔrɔ la ne ka sira b'o la wa ne fana ka sira t'i la ne ka sira t'i ni jigi ni sama ka sira aw bɛɛ ka sa fɔli ka bɛn o kan karamɔgɔ bɛ se ne y'o de fɔ e b'i si kɛ yan nɔ e tɛ don da la a kɛra cogo o cogo ne mana taa fɔlikɛyɔrɔ la fɛn o fɛn 800 500 ne b'o sɔrɔ e dun ne ma delili kɛ e tɛ fɛn sɔrɔ a lajɛ bilahi bamakɔ yan jeli bɛɛ ye concert kɛ fo e Bougou bɛ Bougou ta k'a ci a bɛɛ ɲɛna cɛ jeli bɛɛ delila ka concert kɛ fo e ni ala ni kira cɛ ne ye concert kɛ Soroma Sibi awɔ e ni ala cɛ o yɔrɔ dɔn ne ye wa karamɔgɔ bɛ se o bɛɛ n'a ta e fana digilen b'i ka soju la yan maa sɛbɛlama jumɛn delila ka ne nɔfɛ fɛn fɛn bɛ ne nɔfɛ a bɛɛ sotarama paranti ne ko jeli sara de an k'o bɛɛ to yen ba ye n ko wulada in na ci dɔ bɛ ne bolo yan ne yɛrɛ kan ka taa fɔli la wulada in na cɛ n'an m'an yɛrɛ bɔ ninnu bolo i y'a faamu bala an t'an ka kow ɲɛ sɔrɔ de solution jumɛn de b'a la sisan solution wa solution e ka ne kɔni bɛ n biri dɛ ne bɛ n ta kɛ ne tɛ gɛrɛ fɛ dɛ jeli awɔ sefu i bɛ hakɛ to koyi a nɔgɔyara yɛrɛ de an ye caman k'a la nka safinɛ de banna a t'a ka bɔ yan a t'a bɔ yan sare e bɛ ka ɲɛ yanni ne ka so ye koyi mun de bɛ yen jeli sare e bɛ ka don ne ka so